J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Et mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on est où ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste aux étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doutri, ni wari dafara est passé Dakar. Kasira dinamo. Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu don wara ta de o ko ni kuma ta la sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera Allô? Ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda. Oh bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangerie supermarché hôtel bar restaurant école publique école privée avocat notaire huissier pharmacie société de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la
o pana minyi ka do agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Kun compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin ye fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula bi wulada in na an ka kibaruyaw olu bɛna tali kɛ mun na minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale fana y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ kalo kalo a bɛ kunnafonidilaw farali min kɛ ɲɔgɔn kan sa a ye baara minnu kɛra kalo tɛmɛnen kɔnɔ a y'i da don o la nin waati in na fana an ka jamana kɔnɔna na min ye yɔrɔ caman ye an y'a fɔ aw ye ko sanji n'o ye ji ye ale bɛ ka degun ta ka ɲɛsin maaw ma kɔkan kibaruyaw la an na taa yanni an yɛrɛ ka taa kɔkan fɔlɔ o conseil islamique ale biro sigi laɲininen don silamɛ denmisɛnninw ka tɔn fɛ farikolo ɲɛnajɛ fana min ye championnat ye joliba ale kɔni ye se sɔrɔ ISWAS ka 2-1 yanni a ka dɔgɔkun nata ye Ligue des champions bɔli cɛ kɔkan kibaruyaw la an na taa Siri ka taga France ka fɛ ale ni États-Unis o na kɛ ka kumaw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ministre Abdul Kasim Ibrahim Fomba n'ale ye farikolo ɲɛnajɛ minisiri ye sifinw ka minisiri ale fana ye laada sigi kabini a kɛra minisiri ye kalo kalo baara minnu ni olu bɛ k'a bolo ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye san kalo kɔnɔna na a ye baara minnu kɛ yaasa dugudenw bɛ se k'a dɔn baara minnu bɛ ka kɛ a ka yɔrɔ la ani waliyaba minnu bɛ yen n'olu bolodalen don a bolo sifinw ni farikolo ɲɛnajɛ o ka nasira fɛ o la sa laada kɔni a y'a timɛ nin dɔgɔkun in ale kɔnɔna na yaasa fasodenw bɛ se ka kibaruya sɔrɔ cogo min kibaruya minnu bɛ tali kɛ a ka minisiriso o kunkanko kumaw la kunnafonidilaw olu m'a bila dagirinda la koyi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko comité olympique sportif a kun fɔra sa ko musaka min dira olu ma k'u ka ɲɛfɔli kɛ a la n'a bɛ fɔ o ma ko audit minisiri ko dogona ko tɛ ko ale de ye minisiriso ɲɛmaaya ye bi baara kɛcogo min bɛ ale bolo o ye yaasa ale ka se ka kow faamuya jamana bɛ musaka mun di mɔgɔw ma a ka kan u fana ka kɔmasegi kɛ jamana ye ka ɲɛfɔli kɛ a yera sa k'a fɔ ko min ye comité olympique sportif ye ni farikolo ɲɛnajɛw bɛɛ lajɛlen ka soba ye ale ye ale kun taara faransikanw fɛ ani musaka min bɛ d'a ma vérificateur o bilara ka taa ɲinini kɛ ye k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ musaka ninnu donna o donda fɛ minisiri ko ale m'a fɔ maa si ɲɛna don kelen da kelen ko fɔnko ɲɔgɔnkɔ bɛ ale ni comité olympique maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko baara kɛcogo ye min ye o ye k'a fɔ ni jamana ka musakaw dir'i ma
kimela minnu bɛ ani baarakɛla minnu bɛ olu kan ka taa audit kɛ yɔrɔw la k'a bɛ fɛ mɔgɔw ka min faamu audit man ka kɛ kojugu ye maa min bɛ i b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ jɛlenya ni tilennenya kan wa ale ka kimela de y'o ye yaasa a ka se k'a ta n'a bila dɔn ko n'o tɛ k'a fɔ k'ale ni comité olympique mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na wa ayi majɛ minnu yera baara la a yera k'a fɔ ko u y'o wariw bila u nɔ na dɔw bɛ olu kan ka sara nin waati in kɔni kɔnɔna na sefa wari $25,000 o majɛ kun yera baaraw la comité olympique kɔnɔna na vérificateur ale ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ ministre ɲininkara fana k'a fɔ ko min ye an ka sabata sɛgɛw ye olu ka tagali la kɔnɔwarikaw fɛ yen jamana ye wari min don musaka min don u ka pankurutali la sa o musaka o kan ka segin u ma ka kɛ ni u ye sɔrɔ min kɛ kɛnɛ kan n'an jɔyɔrɔ ye ministre ko kunnafonidilaw de ko ten ko ministre ma ko min ye $18,000,000 k'a fɔra ko o dira a ma dɛ k'a ka o kɛ balɔntana ninnu n'o ye aigle ka kɔriwari taga ko $18,000,000 ko o ka kɛ pankuru wari ye a ko o ma d'ale ma nka n'a nana d'ale ma don o don minnu bɛna n'a ye a b'a la segin ma sabula olu b'a dɔn k'a fɔ jamana ye min don pankuru sɔngɔ la aigle ka taali la kɔriwarikaw fɛ ani wulikajɔ ni musaka minnu donna a la ko sisan a bɛ min ɲini farikolo ɲɛnajɛ tɔnjɛkuluw fɛ fédération ɲɛmaaw fɛ u k'a bila u kunna ko nin don nin tɛ o min ye musaka dɔrɔmɛ 1 n'a dira maa min ma i k'a bila i kunna k'a fɔ n'a dafalen mana n'a ma taa sira fɛ ale bɛ audit o boloda sabula wari ale ta tɛ jamana de ta don a kan ka don donda minnu fɛ o dondaw baaraw kan ka kɛ cogo min na ale b'o ɲini a ko hali sisan Mali kan ka taga Marokukaw fɛ yen san wɛrɛ min ye Coupe d'Afrique la ko jamana de b'a dɔn a ye wari hakɛ min don a la baara minnu bɛ jamana kɔnɔna na bi nin waati na ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ ma jamanakuntigi kɛlen don ka hakilina min don farikolo ɲɛnajɛ dɛmɛni na an ka jamana kɔnɔ k'o dogolen tɛ maa si la ministre ka kuma ma da farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn ma a ye senfili ni bolofili ɲaɲɛ lajɛ min kɛra an fɛ yan n'an ye wolofaw bati ka o kupu ta n'o ye aw ka vovinamu ye ale an y'o kupu min tali kɛ a y'i da don o la denmisɛnninw minnu bɛ bi baara min bɛ ka kɛ bi n'o ye dɔgɔtɔrɔso min sigilen don farikolo ɲɛnajɛkɛlaw kunna olu sera ka baaraba min kɛ ka farikolo ɲɛnajɛ baaraw furakɛli baaraba min sigi an ka jamana kɔnɔ yan sa a y'a da don o fana na baara wɛrɛw bɛ yen minisiriso a y'o mun kɛ n'o ye ka denmisɛnninw bila fasodenɲumanya waleyaw la samiya waati a ko fana ko baara kɛra denmisɛnnin 7,000 ɲɔgɔnna olu taara ka o baaraw kɛ kin sanuma o ɲinina o senfɛ Bamakɔ kɔnɔna sa kin 68 ani Katikaw olu ye ɲɔgɔn dan kɛ minnu ye bɛɛ lajɛlen dan olu ka donbolo kɛra u ye a ko waleya in senfɛ a dɔnna k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛ sɛbɛ la u ka kinw lakanani la n'u ka kun saniyali la fosse dingɛw bɔli la ko wa ko min ye nin waleya in ye k'o tɛna na dabila dɛ o bɛna na to sen na fɛɛrɛw fana sigilen don sen ka sa yaasa farikolo ɲɛnajɛ denmisɛnnin kura minnu kan ka ta ka kɛ stagiw ye a y'i da don o bɛɛ la Mali kan ka taa kɛnɛba minnu kan fana a y'a da don o la laɲini minnu bɛ jamana yɛrɛ fana fɛ ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ni sifinw ka baaraw bɛɛ lajɛlen ma a ye nin bɛɛ lajɛlen dantigɛ kunnafonidilaw olu ɲɛna sifinw ka taa ɲɛ lamɛrikɛnw ka baɲumankɛtɔn min b'an fɛ n'o ye USAID ye ko denmisɛnnin 20,000 ale b'a fɛ sa ka olu don baara la u ka se ka boloma yɛlɛmaw k'u yɛrɛ ye den kɛrɛfɛ ale ni baarabaliya k'o senbɔ denmisɛnw senna pewu USAID ale nana ni fɛɛrɛ ye a bɛ fɔ min ma sa ko sifinw ka taa ɲɛ in kɔni kɛkun ye min ye baara ko ka dɔ bɔ o la denmisɛnninw ka se ka wulikajɔ kɛ u yɛrɛ ye kuma tɛ minnu bɛ bi n'olu kɔni tɛ baara foyi la Kulukorokaw fɛ yen jɛkulu min kun sigira n'o ye PKP ye ale kɔni ka baaraw bɛɛ lajɛlen kimɛra a yira sa k'a fɔ sa sanuya ko ji sɔrɔli min ye marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa PKP in ko a ka baara kɔni kunfɔlɔ ko ɲɛna kosɛbɛ sabula Kulukoro yɛrɛ kɔnɔna na baara minnu sera ka kɛ n'o ye ɲɛgɛn dingɛ labɔw ye wuluwulu dingɛw labɔli ale ni yɔrɔw dilanni ka ɲɛgɛnw sigi yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛ ale ni fana maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wuluwulu ji ni bojiw cɛ ka t'u fili yɔrɔw la olu ka se ka o baara kɛ ka ɲɛ cogo min na sa musakaw ninnu donna o la ko baara Kulukoro maire ko k'a kɛra wasa ye Premier ministre Ablaye général de division ale tun bɛ maison de la presse la n'Ala sɔnna ma su in na an na an da don o la nka EID kɛnɛ ka sa tako 28 in na
a y'a yira sa k'a fɔ ko EID maaw u ye nin min kɛ nin ye ko ɲuman ye ale yɛrɛ bolo nin kiimɛli min filɛ nin ye ka jamanadenw k'olu ni minisiriw kɛ ɲɛŋwɛn bɛɛ lajɛlen ka na ka n'i ta fɔ ko o ye baara ɲɛnamaba ye ko ɲinansan ta in ko a taara ale jimi sira fɛ kosɛbɛ ale bolo jɛlenya tilennenya ni laadiriya ani ka se ka kɔmasegi kɛ jamanadenw ye ka taabolo la ko maa man ka sira o ɲɛ ko laɲini minnu kɛra gouvernement fɛ a se ye min ye a n'o kɛ a n'a damayira yaasa dugudenw bɛ se ka bila u ka hakɛw olu kɔnɔna na cogo min na minisiri min bɛ yen ni ale bɛ sariya ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamudu Kasoge ale ye fɛn caman sigi sen kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka kɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli o dɔgɔkun kelen min bɛ sen na bi sifinnakaw u y'olu wele sa ka na barosigi kɛ olu fɛ barosigi min sa o kɔni kɛ kun ye u yɛrɛ k'u jeniyɔrɔ fi dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la hakilina ɲuman bɛ se ka d'u ma cogo min ka kɛ sini maabaw ye min ye baara in ye ale ye taliko la CICB la balani a donna ba la dɛ UNESCO ni ale bɛ nanzaralakaw fɛ yen ale ko sa ko balani kɔni taara ka fara fɔlifɛnw kan fɔlifɛn minnu lakodɔnnen don nin waati in na ni a jɔyɔrɔ nana bonya kosɛbɛ bala kanubaw bala fɔlaw ale ni seko ni dɔnko tigilamaw caman kɔni olu nisɔndiyalen don na falaye Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ka Cheikh Umar Sisoko to seko ni dɔnko minisiriya la bala a triangle o tun bɛ sigi Sikasokaw fɛ yen Burkinakaw tun bɛ na Côte d'Ivoirekaw tun bɛ na Laginɛkaw bɛ na ni Maliyɛnw yɛrɛ o tun b'u bila ɲɔgɔn na ye kuma caman a wari kun ka ca dɛ ni kun ye bɛɛ an ye dabara dɔw de la yan'a ka na aw k'a ye o awɔ an ye dabara ninnu dɔw de la yanni u ka se aw ka nin kɛnɛ ninnu kan yan nka Burukinabew mɛnna an k'a la dɛ u ye kupu in ta ko dama min kɛ waati dɔ la fana Laginɛ fana o fana tun b'a fɛ k'i nin d'a kan ka taa i yɛrɛ fili Mali ɲɛ kuma o kuma nka ko in kɔni nana kɛ waati dɔ la Mali yɛrɛ y'a kun minɛ an fana m'a bila tuguni sinon Côte d'Ivoire ni Burkina tiɲɛna bala fɔlɔ b'u fɛ yen bala dɔnnaw b'u fɛ yen Mali fana a kun tɛ labɛn ka k'a labɛn cogo de la n'o tɛ bala dɔnna ɲɛnamaw b'an fɛ yen diɲɛ seleke naani maaw ka bolofara min sigilen don n'o bɛ adamadenya la kɔlɔsili kɛ ale ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min o ɲɛmaaba n'o ye Volker Turk ye ale ye weleli kɛ ko ka ɲɛsin kunnafonidilaw olu lakanani ma diɲɛ kɔnɔ bi kunnafonidila 61 olu de kɔni ye degun sɔrɔ u ka baaraw ta siraw fɛ kɛlɛw bɛ yɔrɔ minnu na balawu bɛ yɔrɔ minnu na waati yɛlɛma kɔlɔlɔw hali Gazakaw ka baara min bɛ balawu min b'olu fɛ yen Israɛliyɛnw k'u ma tɔ to kunnafonidilaw la koyi muguci o muguci bi kunnafonidila caman bɛ yen olu yɛrɛ ye kɛlɛkɛyɔrɔw ye k'u to yen pewu yaasa ni bɛ se ka kasa kɛnɛya cogo min na diɲɛ seleke naani bolofara in ko sa ko ka dɛmɛ ta ka don kunnafonidilaw ma sabula ɲinan salon san kɔnɔna na journaliste 71 olu de kɔni fatura min ye journaliste 600 ye olu bɛ kaso la diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ Senegalikaw k'olu fana ka da dumunifɛnw bɔli bɛna dabila dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u bɛna daminɛ fɛn minnu bɛ yɛlɛma ka kɛ fini ye ko ni u ka minisiri bɛ yen n'o ye Serenge Diop ye na ale b'u ka jago minisiriya kunna ale ko waleya kɛ kun ye min ye Senegal yɛrɛ ka se ka bayɛlɛmali k'a fɛ yen n'o tɛ ko min ye diɲɛ magobatigiw bɛɛ lajɛlen ka masinbaw olu dasilen d'u fɛ yen baara kɔni ale ni u yɛrɛ mago bɛ n'o ka jamana kɔnɔna na ko yaasa u ka sinsin fɛn caman bɛ yen u bɛna n'olu bɔli jɔ nka u bɛna n'a daminɛ kɔɔri ale la fɔlɔ Sudani Sudikaw fɛ yen kolera ko donnen don maaw la ye sabula nin waati na diɲɛ seleke naani bolofara min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye bataki kɛ kununko ka welemada kɛ balimatɔw ye dolari wari miliyɔn 32 k'o de ɲininen don sa yaasa kolera vaccination bɛ se ka kɛ cogo min n'o tɛ bana in ko a kɔnɔna maaw siba Sudani Sudikaw fɛ yen OMS ka kuma kɔnɔna na sa ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ koyi n'o tɛ bana in olu kun ɲɛna ko a banna ja a ma ban kolera ye nɔgɔ de o ni maaw kɔni bɛ ɲɔgɔn ka yɔrɔ kelen o ye nɔgɔ de ye Ethiopikaw fɛ yen Ethiopie bɛ ka pankurujigi kɛnɛ belebele dilan min bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ Anglais ka wari miliyari 5 o n'a kunkanfɛn na k'a pankurujigi kɛnɛ ɲɔgɔnna tɛna na kɛ farafinna fan si sabula bi diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Ethiopie pankurujigi kɛnɛ kɔrɔ ale kɔni ye dɔ kɛ u y'a yira sa ko kura min filɛ nin ye senna nin n'o ye Bufsutu ye ale ye kilomɛtiri 40 Addis Abeba kɛrɛfɛla la u y'a yira sa ko n'a kɔni sera ka ban pewu maa miliyɔn 110
o de kan ka tɛmɛ pankuru jigi kɛnɛ in fɛ bɔyɔrɔ ni donyɔrɔ n'o ye pankuru ye o 4 ɲuman mina na k'a la baaraw bɛ taa kun cɛ san 2029 Ethiopikaw ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen don sa u ka pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ u ka pankuru so yɛrɛ fɛ n'o ye Ethiopian Airlines ye a n'a dɛmɛbaga jɛkulu maa minnu bɛ sa n'olu bɛna k'u dɛmɛ nin ko in na yaasa nin piscine ni avion jigi kɛnɛba in bɛ se ka sigi cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan sen min ye nin banna Ethiopie denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu tɛ baara la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ yɔli la minnu ye kalan kɛ pankuruko ta nasira fɛ motobolu ni mobilibolu bɛɛ lajɛlen k'u bɛna bɛɛ dorogo ka don nin na yaasa u ka dugu a bɛ se ka kɛ a musaka sɔrɔ yɔrɔba ye cogo min i n'a fɔ ka pankuru jigi kɛnɛ bɛ cogo min bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Ethiopiekaw fɛ yen min ye Dubai ye ale ni Asie jamana belebelebaw fala ye yaasa i ka se ka o yɔrɔ sɔrɔ nin don a bɛ sɔn ka Istanbul ta bɔ dɛ n dar'o kɛnɛ kan o ye diɲɛ de ye o anw ye heure 9 de kɛ o kun n'a kun kelen na fitiri sera an ye fitiri seli an seginna k'an bɔra yɔrɔ min an taara sɔrɔ fajiri sera anw ɲininka n ko an bɛ dugu jumɛn na k'an bɛ aéroport de kɔnɔ n ko aw ma se k'anw don pankurunin kɔnɔ kun ni kun fala ye diɲɛ avion ba fɛn fɛn bɛ yen i b'a bɛɛ jigitɔ ye Istanbul ale ɲɔgɔnna pankuru jigi kɛnɛ tɛ bi Europe ni ninnu ta in banna o fana na ɲɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ fana ka pankuru jigi kɛnɛ na baara dɔ kan ka kɛ n'o ye tour de contrôle kura ye o baaraw fana bɛna daminɛ diinɛ ani bato hukumu kɔnɔna na au conseil islamique ale ka kɔngɛrɛba dɔgɔdara a tilara ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ tuguni kumaw cayara silamɛ denmisɛnninw ka tɔn min bɛ yen n'o ye alliance de la jeunesse musulmane ye pour la paix et l'unité olu ye kibaruya di keba an ka olu ka laseli lamɛn ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka ke ani nɛma ko ɲini ala fɛ ko kɛ ala kira kan a y'ale min ci diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma a n'a ka so donko ni maa min tugura kɔ ni ɲuman baara ye diɲɛ denw na an ka Allah subhanahu wa ta'ala barkada ala barkada kɔfɛ nin ye an ka welewelekan ye tahalufu tɔgɔ la n'a dɔnnen don ni alliance ye tɔgɔ wɛrɛ t'a la k'a fɔ silamɛ sifinnakaw ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kumakanw ni faamuyaw gɛrɛ ɲɔgɔn na yaasa ka se ka silamɛya dɛmɛ wala o silamɛya dɛmɛ fɛn belebeleba min bɛ anw bolo an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ o de ye o conseil islamique ye wala an ka foli bɛ o conseil ka daminɛ a ɲɛmɔgɔyaso la ka se a tilayɔrɔ 3 bɛɛ lajɛlen ma an ka foli b'a jama kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an ka foli fana bɛ silamɛtɔnw bɛɛ lajɛlen ma mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu ye type nationaliw ye o minnu ye localiw ye o an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye minnu tun ka ŋaniya ye u sen ka se ka don o conseil ka baara in na o la dogolen tɛ an si la k'a fɔ o conseil jɔyɔrɔ belebele b'a la mali kɔnɔ mali silamɛw ye ka d'a kan ale de ye mali silamɛw ka bato ye u bɛ don min kɔnɔ wa ale de y'u ka avion ye min b'u ta ka se u ka laɲini yɔrɔw la silamɛtɔn bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ silamɛ taabolo fana bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'o bɛ fɛn yira o bɛ hɛrɛ de yira n'o bɛ fɛn yira o bɛ bɛn de yira n'o bɛ fɛn yira o bɛ kelenya yira nka hɛrɛ ani bɛn ani kelenya o bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ sɛtanɛ fana ale fana bɛ ka d'a kan ale b'o sina de kɔ o la kabini octobre kalo a tile 9 a n'a tile 10 na o conseil ka tɔn tun kan ka lakurakuraya siɲɛ 4 na nka ala y'a kɛ o bɔra a ma a nana fɔ k'a bila octobre kalo 1 na san 2024 o tile 26 ani 20 ani 7 nka ala y'a kɛ o fana ma se ka kɛ o la an bɛ yɔrɔ min na bi n'o ye tahalufu denw ye min bɛ tali kɛ silamɛ fulakɛw ni silamɛ sifinw na jɔrɔnako ni haminako bɛ anw na jɔrɔnako ni haminako min n'an bɛ bɔ
k'an faw deli ka an baw deli minnu bɛ o conseil kɔnɔ ka an jɛɲɔgɔnw n'an baarakɛɲɔgɔnw deli ka tila ka jamana ɲɛmɔgɔw deli u ka fara o conseil kan nin baara nin n'o ye congrès ye congrès naaninan in ka se ka kɛ cogoya min na bɛn ani keleya kɔnɔ o kɔfɛ ka welewele da mɔgɔ o mɔgɔ bɛ n'o y'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ de ye wajulikɛla ye n'i ma kɛ ɲuman fɔbaga ye nin ko in na i kana juguman fɔ ka welewele da mɔgɔw ka mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'o y'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ ko réseau dɔ de bɛ i bolo a kɛra télévision so ye sa o a kɛra radio so ye sa o walima mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ groupe kɔnɔ maa o maa n'i ma ɲuman fɔ nin ko in na i kana juguman fɔ a la ka d'a kan o conseil jɔyɔrɔ min b'a la silamɛw ye ni mɔgɔ min y'i sigi k'i miiri hali dɔɔni i b'a jɔyɔrɔ i b'a ye o la an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la komi nin wagati in na alhamdulillah jamana a ye ɲɛmɔgɔ min bila gouvernement ka ɲɛmɔgɔ la ale yɛrɛ sera o conseil mɔgɔw ma ani ye hakilina jagabɔ kɛ an b'a ɲini a fɛ a ka baaraw la priorité ka kɛ min ye silamɛw ye o de u ka sira di o conseil ma nin baara in a ka se ka kɛ o la an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ tiɲɛ la an dusu kasilen don dɛ fɔ se tɛ anw ye dabali t'anw ye fo ka ni welewelekan in da bɛɛ lajɛlen ye an bɛ ala deli ala ka welekan in ala k'a se a seyɔrɔ la bɛn ani keleya ala k'a don silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni b'a dɔn bɛn ni keleya bɛ ka da kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ seliyɔrɔw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hijikɛyɔrɔw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn caman na an bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nka tuma dɔ la sɛtanɛ a na wagati de bɛ yen wa fanga de fana b'a la an bɛ ala deli ala ka jɔ ani sɛtanɛ ni ɲɔgɔn cɛ nin tun ye tahalufu ka kumakan ye n'o ye ayiwa nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la n'ala sɔnna ma su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 débat politique ale bɛ sigi kɛnɛ in kan yan min ye maa fila ye olu welelen don an bolo Mohamed Traoré n'u b'a wele Bill ka bɔ commune D kɔnɔna na Alliance du 22 septembre fana olu ka Gimba Sidibe olu fana bɛ nana kɛ kɛnɛ kan yan yɛlɛma k'an bɛna taa kalata la wa babu a bɛna tali kɛ o de la a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci